An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye, avril kalo tile 6, san 2026. K'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na, an ka baabu bɛna na taa n'an ye Mali ale kɔnɔna yɔrɔ caman na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an b'a daminɛ min ye Jafarabɛkaw olu fɛ, olu ka kibaruyaw la. Jafarabɛ min ni degun caman b'a kɔnɔ, Jafarabɛ min musow ye taama kɛ sibiri tɛmɛnen, n'u tun y'a jira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni dugu yɛrɛ kɛcogo ye, u tun bɛna na dugu bila, nka u ni dugudenw ni dugu ɲɛmɔgɔ sera ka kuma. Musolaka ninnu seginna kɔ. Welewelemada o bɛ ka kɛ bi ka ɲɛsin sifinnakaw ma, u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na sa ka ɲɛsin sɛnɛko ta nafanfɛla ma. Sifin minnu bɛ Bafulabɛ kɔnɔna na, olu y'a jira ko dugukolo ko ale tɛ nkalon tigɛ fiyewu. Banjagara fana, bɛn ni kelenya sinsinni hukumu kɔnɔna na, olu fana ye bolodi ɲɔgɔnma baara dɔw sigi sen kan. Kiiri min ye sariyako ye, ale kuma b'an bolo bi kosɛbɛ. Baro ni ale avocat ka lafasajɛkulu ye, k'a diminen don kosɛbɛ ka kɛ ni maître Muntaga Tali ale taara jasoli min k'a ka so, n'a yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ. Chambre criminelle, n'o ye kiiri taabolo kura ye, o kurunbonkarili kɛra sigida duurunan kɔnɔna na. Min ye Usumani Fati Ayidara ye, an yɛrɛ kɔrɔkɛ, monsieur le procureur, ale ye dantigɛli kɛ. Mamudu Kasoge fana tun bɛ, n'o ye sariya minisiri ye. Cour suprême maaw, olu sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa Dakarikaw fɛ, kalanko tun bɛ sen ye. APDP, ale ye kalansen sigi sa ka ɲɛfɔli kɛ AGEFAU ye maaw tɔgɔla kibaruyaw la. Farikolo ɲɛnajɛ, k'an ka gorobaraw k'u kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada yɛrɛ fala ye, k'u ni jɔnjɔn caman nana. Ɔ min ye musolakaw ka ntolatan ye, k'o fana bɔn, an ma ɲɛ sɔrɔ cɛlakaw ta la, ko musolakaw an kɔni kan k'an ɲɛsin, an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ min de la. Kɔkan kibaru, o na kɛ k'a tɔ dafa bi. Min ye Iran ye, ko nkalon bɛ ka ta ka da ale la k'a fɔ k'a ye mugujugu kerun ka taa ɲɛsin Emirat maaw ma, k'o tɛ tiɲɛ ye. Ale n'a tɔ, an n'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka o kɛ k'an ka baabu kuncɛ bi sɔgɔmada in na. Falaye Keyita bi yan, Ana Jara bi yan, ani ne yɛrɛ. Nin waati laban in na, ka kɛ ni degun min n'an ka jamana y'o sɔrɔ avril kalo tile 25, san 2026, maa caman bɛ ka batakiw ci anw ma, maa caman bɛ k'u ka video tigɛ k'u ci anw ma, ko fɛɛrɛ b'olu bolo, basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min, ko seko ni dɔnko bɛ olu la. Falaye, ne k'u ma n ko jamana ko don, an bɛɛ k'an se kɛ, min bɛ se min na, bɛɛ ka o kɛ. O hukumu kɔnɔna na, maa kalannen minnu bɛ yen nansara kalan na an ka jamana kɔnɔ, olu y'u ta kɛ hakili jagabɔ ye. O dɔ ye docteur Almoner Talibo ye, Gawoka don. A ko ko ale ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ nin waati in na, Faransi jabaraniw, Faransi télévision so, Faransi bɔlɔlɔsiraw, u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka kajibina nkalon ta ka da Mali jamana na. O t'u bɔ dɛ. Banbaanci ni nijuguyawale kɛbaa minnu bɛ yen, n'olu bolofaraw ka kumalaselaw sigilen n'u fɛ yen, u bɛ ka kuma di olu ma. Almoner Talibo, n'o dɔgɔtɔrɔ don, a ko ale ye jigi tigɛlenba de y'a ye Faransi yɛrɛ ka gafe dɔ k'a fɔ ma ko AFP, kuma talen don ka di maa ma, maa min bɛ k'a fɔ ko Kidali, Gawo, Tɔnbɔkutu ni Menaka, ko o ye olu ka duguw ye. A ko k'o tɛ kuma la juguman ye koyi. A juguman ye min ye, waleya minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ, ni o ye binkanni wale ni banbaanci wale ye, o dɛmɛna maa minnu fɛ, n'o o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye, jɛkulu min n'o ye banbaanciya jɛkulu ye, ni lakodɔnnen don diɲɛ bɛɛ yɛrɛ fɛ, k'a yira sa k'a fɔ min ye u ka kumalasela in, a y'o kuma fasiri k'o don tulu la, k'o don nɛn na, k'o fɔ k'o nugu k'o ja kosɛbɛ. Min ye Almoner ye, ale ko ɲinɛ man ka kɛ fɛn dɔ kɔ dɛ. Ni FLA ko ko ale ye banbaanci jɛkulu ye, dugukolo ka tila, ale k'a ta sɔrɔ, ko a b'o de ɲini. Maa minnu bɛ yen ni olu dɔnnen don diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen fɛ, n'o ye Alikayida maaw ye, n'o ye banbaanciwale kɛbaaw ye, ko mun na bi Faransi jamana kɛlen don ka tɔgɔ kura da olu la ko jihadisiw? Jihadi, n'i y'o fɔ, o bɛ a to k'a fɔ k'u bɛ taa kuntilenna fɛ diinɛ o nasira fɛ ani diinɛ cogoliko fɛ. Ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu, u ka wulikajɔ, u ka cɛsiri, a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na. Almoner ka kumana Talibo, a ko ko a bɛɛ lajɛlen ye banbaanciwale kɛbaaw ye. Ko ni fila kɔni jɛra ka min ye JNIM ka a taama ɲɔgɔn ye, k'olu bɛ waleya o waleya kɛ k'a bɛ f'o ma ko banbaanci wale. Mun na bi Faransikaw kɛlen don k'o fasiri k'o kɛ jihadisi ye, k'o ta k'o yɛlɛma k'o kɛ bamayɛlɛmafɛn ye min bɛ o maja maaw ye, k'o jira k'a fɔ k'o tɛ? Ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko JNIM min filɛ nin ye, ale ye Alikayida bolofara ye an ka jamana kɔnɔ. JNIM sigira min ye san 2017, jɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'a fɔ ma Ansardini, Alimurabitunu ale ni Front de Masina, olu de farala ɲɔgɔn kan anw ka jamana kɔnɔ ani Émirats Sahara ka min ye AQMI bolofara sigi k'a ɲɛmaa kɛ Iyad Ag Ghali ye, k'o dɔnnen don k'o dɔnkala kari. Amerikaw yɛrɛ ko min y'o jɛkulu in ye dɛ, k'a tɔgɔ sɛbɛnnen don banbaanci ni juguya kɛbaaw ka sɛbɛnw kan, wa olu b'a lakodɔn n'o ye. Bi o ni jɛkulu ka jɛ ka baara kɛ. Faransi min yɛrɛ kɔladenw caman tun bɛ an fɛ yan, ne u y'olu fiɲɛ caman fa an ka jamana kɔnɔ, ko Faransi ɲinɛna dɛ. Faransi bɛ ka waleya min kɛ bi, a bɛ ka juguya min ta ka ɲɛsin Mali ma, o juguya waleya tinsinni sen fɛ, a ɲinɛna k'a fɔ ko min ye a ka sɔrɔdasi minnu tun b'an fɛ yan k'a daminɛ Serval ka na Barkhane na, u ka sɔrɔdasi 458, o de fatura Mali jamana kɔnɔna na yan k'a daminɛ san 2013 la fo ka na se san 2022 ma. U bɛ bɔ yan tuma min, ko tuma na JNIM min y'olu fa k'olu ni kɛnɛ karaba, k'olu bɔ k'u bin, ko bi Faransi ɲɛmaaw kɛlen don k'u ɲɛ tugu o kan wa? Ko o JNIM kelen, Almunɛri ko olu de filɛ nin k'u tɛgɛ di maaw ma, maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka banbaanci wale juguya wale ta ka ɲɛsin Mali ma. Ko o tuma na ko Faransi sɔrɔdasi 58, olu su bɔra ten wa? Maliden bayirika mun sara dun, Mali dugu minnu cira dun, maa minnu bolo tigɛra dun, maa minnu gosira dun, minnu ka duw cira, minnu ka waleya cɛjugu kɛra, ko o tuma na ko Faransi ɲinɛn'o bɛɛ kɔ wa? Ko min y'u ka kunnafonidilaw ye, u k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi fana bɛ kɛ hakɛ dɔw de kɔnɔna na bi. Ko yalama diɲɛ kan k'i sigi k'a lajɛ, banbaanci wale juguya wale kɔkɔrɔma donni bɛ ka kɛ Faransi kunnafonidi gafew fɛ, ta tɛ ka mɛnɛ, si tɛ ka bɔ. Min ye Almunɛri Talibo ye, a ko ale ye Gawoka ye. Maanin kelen k'i sigi Faransi k'a fɔ ko min ye Kidali ye, min ye Gawo ye, min ye Menaka ye, min ye Tɔnbɔkutu ye, min ye Moti fan dɔ ye, k'o y'olu ka jamana ye, ko maa yɛrɛ bɛ se ka kala don i ɲin ka bɛn n'o ye cogo di n'i bɛ ko faamu? Ale ye Gawoka ye bi, a ye Gawoka ye sini, wa a b'a dɔn k'a fɔ fo ka taa min kɛ, olu tɛna na u mada na maaw ye, maa minnu bɛ yen bi n'u tɔgɔ kɔni de bɛ maaw da diɲɛ kɔnɔna na. Ko bɛɛ kan ka sɔn min ma, Faransi ani ninnu ka dogo jɛ, k'a bɔra dogo la pewu. Maa ko fɔlen ne ale y'a ka kuma lase kɛ, a y'a kɛ k'a to Faransi, a ye lakaliw kɛ k'a to Faransi. Faransi de ye fɛɛrɛw d'a ma, wa a yɛrɛ bɔra kuma na k'a yira sana k'a fɔ ko ni Faransi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. O kɔrɔ ko Faransi ani banbaanci wale juguya wale kɛbaaw bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo. Min ye Almunɛri ye, a ko o tuma na diɲɛ kɛra cogo di? Diɲɛ bɛ faamu cogo di? Faransi min kulera anw fɛ yan, Faransi min ye a yira k'ale ye josariya lafasabaa ye, kannabila lafasabaa don, min ye bɛnw kan ka kɛ cogo min na, sariya ni kunnafonidi taabolo minnu bɛ yen, ko ka olu labato, ko wa ko a bɛ min f'u ye, ale ye Gawoka ye, olu ye kɔrɔbɔrɔ ye, Empire Songhai o faso ye olu ka dugu ye, wa olu ka bɛnbaw, u limanaw, u teriw, u ni maa maa bɛ yen, u ni maa ti jɛ fiyewu, maa min bɛ dugukolo tila, Alikayida wo, a tɔ fɛn fɛn lajɛlen wo, k'u k'a bila u kunna ko Mali ye kelen ye. Bi ni Faransi kunnafonidi gafew, olu wulilen don ka n ta ka ɲɛsin Mali ma, ko Mali ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ, u ka fɛɛrɛ tigɛ, u ka laseli kɛ, u ka kuma diɲɛ fɛ k'a yira k'a fɔ min bɛ ka kɛ bi, a tɛ bɛn bi, a tɛ bɛn sini. Sariya foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min bɛ u yamaruya u ka kuma di maaw ma, maa minnu n'olu kɔnnen don. Ko diɲɛ seleke naani sariya sunba yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni ye lebu faralen ye, sabula min ye waleya min tɛ bɛn, min tɛ se ka kɛ fiyewu, k'o de sigilen filɛ sen kan diɲɛ bɛɛ ɲɛna, bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la, maa tɛ ka kala don i ɲɛna ka bɛn n'a ye. K'o tuma na sariya sigilen don nansara jamana, olu b'a kɛ cogo min ka d'u ye, anw farafin jamana a bɛ boli anw dɔrɔn de kan. Ko min filɛ ka kɛ nin ye, n'o y'a sɔrɔ Mali de tun bɛ ka nin kɛ, k'an ta kun bɔ, k'anw ta bɛ k'a ɲagama ye. Alimunɛri ko an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka bɔ bisigili la, an k'an cɛ siri, an k'an ka jamana kɛ kelen ye. Ale bolo Mali kɔnɔna na, kɔrɔbɔrɔ, fila, bamanan, bozo, dɔgɔnɔ, min ye maraka ye, ka taa se surakaw ma, sinafɔw ni miyankaw ni dafinw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen, ko an bɛɛ de ye kelen ye jamana kelen kɔnɔna na, an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Burudamɛ man fisa ni bamanan ye, bamanan man fisa ni maraka ye, wa fila fana man fisa ni min ye bozo ye. K'o la o bɛn min sinsinna an banbaw fɛ, an k'an sinsin o kan, an ka ɲɔgɔn minɛ, an k'an cɛ siri, an ka k'an ka jamana fɛ, o de ɲɔgɔnna tɛ yen. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan. Ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, mɛ kalo tile 4, ntɛnɛn tɛmɛnen, min ye pankuruntigiw ye, olu ye wulikajɔ kɛ wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jura marabolo ka min ye banbaanci walekɛbaaw ye. U kun kɛlen don ka minɛn minnu dogo, u ka mɔbili 6 ta kɛra o kan, ani moto, an'u ka minɛnbilayɔrɔ, ka taa se u ka tajibilayɔrɔw ma, min kun dogolen don tu dɔ jukɔrɔ na. Armée ye a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci. Min ye wulikajɔ filanan ye, n'o kɛra wolomasiri tabaw ka pankuruntigiw fɛ Sevare masurunna fana na, banbaanci walekɛbaa maa 50, o bɔnɛna u ni na pewu. Min ye u ka pick-up 4, k'o fana jeni, an'u ka motow, minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo sa, k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni pankurun ye. Wulikajɔ sabanan, banbaanci walekɛbaa ni wale ka t'olu juguya la, o kɛra min ye Menaka masurunna na, Menaka dugu yɛrɛ kɛrɛfɛla la, banbaanci jɛkulu dɔw, olu fana kun dogolen don ye, armée olu fana bunte o la sa. Baru kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw sa, ko min ye wolomasiri tabaw ye, wulikajɔ ni cɛsiri, ko u b'o o kan fo ka taa se waati min ma. An y'a yira u la k'a fɔ sa, Jafara bɛ musow tun wulila k'u jɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ dugu bila pewu, sabula ko baloko gɛlɛya tun bɛ yen. Dugudenw ni dugu ɲɛmaaw y'a yira sa ko ni muso ninnu kɔni kumana, kumaw kɔfɛ, sibiri wulikajɔ kɔfɛ sa, a yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ. Min ye Jafarabɛka minnu bɛ kɔ kan ani Jafarabɛka minnu bɛ Bamakɔ yan, u bɛn'u bolo di ɲɔgɔn ma, balo bɛ se ka u ka dugudenw sɔrɔ cogo min. Kuma tɛ nin waati in na ko dumuni kɛlen don kɛko kelen ye Jafarabɛ kɔnɔna na. Nka min ye jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen, ani marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen, ani sigidatigiw, u n'olu kumana k'a yir'u la k'a fɔ k'u kana dugu bila fiyewu. Wulikajɔ ni cɛsiri bɛna sigi sen kan yaasa cogo min na u bɛ se cogo min na ka min ye dumuni k'ale kɔni sɔrɔ u sago la u ka dugu kɔnɔna na. Kiiriko ta nasira kan, sariyaso olu falenni yɛlɛmali baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ, sɛbɛnw olu lawaleyali hukumu kɔnɔna na. Kununko sigida duurunan na sa, n'o ye commune 5 tribunal de grande instance ye, kiiri bolo kura min sigira sen kan, n'a fɔ ma ko chambre criminelle. Fala ne e ka kiiritigɛla ninnu ka fɛn de bɛ maa siran quoi, cybercriminalité, chambre criminelle. N'i ye nin tɔgɔ yɛrɛ mɛn dɔrɔn, hali n'a fɔra i kan ka taa kiiri, i jaabi tigɛ fɔlɔ o. A n'u m'a tɔgɔ n'u magaya dɔɔnin, a bɛ maa siran dɛ. Ko kiiri 5 de tun bɛ yen kunun baara yɛrɛ kurunbonkarili kɛnɛ kan. Dɔw tun ye binkanni ye, dɔw ye a den fa wa, n t'a dɔn k'a den kɛ cogo di, ani dɔw fana binna maaw kan. Min ye ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min yɛrɛ bolo sa, o ye minisiri Mamudu Kasoge yɛrɛ ye. Ale tun bɛ kɛnɛ kan, a n'a ka chef de cabinet n'a ka secrétaire général, ka taa fara an yɛrɛ kɔrɔkɛba kan, n'o ye Usumani Fati Ayidara ye, sigida duurunan procureur ye. E bɛ Usumani dɔn ne, i dun bɛn'a ma dɛ. Falayi, ni ne tun ye Kasoge ka dankan ye tuma min na u bɛ lutte contre corruption na, Kasoge kɛlen minisiri ye, ale de tun bɛ nɔrɔbilali la yan'a ka taa kɛ sigida duurunan procureur ye. Usumani Fati Ayidara, Bamakɔkuraka don, ɔnzɔn a nka i ka ko kana s'a ma dɛ. Aa, sumaya t'ale fɛ yen dɛ. Falaye, o la kɛnɛ kan ye kununko baara kurumokali bannen, minisiri Mamudu Kasoge a ye kumakan dɔ sɔrɔ ka di min ye 120 ye. Ale ye kumakan in ta k'a ci an ma, an ka jɛ k'a lamɛn. Décembre 2024, an ye code pénal kura ani code de procédure pénale kura sariyakisɛw voté Assemblée nationale la. Président y'a promulgué, donc baaraw daminɛna. Donc an y'a fɔ cogo min na, o code pénal ani code de procédure pénale, a ye fɛn kura caman de bila sen kan, i n'a fɔ chambre criminelle. Chambre criminelle, i y'a ye, infraction minnu ka jugu ni infraction bɛɛ ye, donc n'o kɛra, o kiiri tun bɛ kɛ cour d'assises de la. Cour d'assises, san kɔnɔ a tun bɛ kɛ siɲɛ kelen walima siɲɛ fila. O tun b'a to dossier tun bɛ fara fara ɲɔgɔn kan, donc mɔgɔ caman tun bɛ kɛ kaso la k'a sɔrɔ u ka kiiri tun tɛ se ka kɛ a waati la. Donc dɔw yɛrɛ bɛ yen, i ka dossier bɛ ban ka sɔrɔ cour d'assises bantɔ don, i ka san wɛrɛ t'a makɔnɔ. San wɛrɛ, n'o y'a sɔrɔ citation ma se ka kɛ a ɲɛ ma, i bɛ san wɛrɛ t'a makɔnɔ. Dɔw tun bɛ se ka kɛ san 3, san 4 kɛ ka sɔrɔ u ka kiiri ma tigɛ. Donc chambre criminelle, an y'a dabɔ pour que o ko ninnu o ka dabila, i ka kiiri, bɛɛ ka kiiri ka se ka kɛ a waati kɔnɔ, pour que ni i ye ko kɛ, i nɔ minɛna, i nɔ yira a la, i k'a dɔn i ni min ka kan. N'i kan ka ɲangi, i ka ɲangi joona. N'i kan ka pourvoi ni appeliw kɛ, i b'o kɛ. N'i man ka ɲangi, i ka bila, i ka taa so ka dɔn joona, yanni i ka san 3, san 4 kɛ kɔfɛ, u ka tila k'a fɔ aa, i ma foyi kɛ, an b'i labila. Donc o bɛ kɛ problème ye mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ la. Donc laɲini ye min ye, dossier ninnu, u traitement ka teliya, mais teliya kɔnɔna na, an bɛ fɛɛrɛ fana kɛ pour que adamadenya hakɛw bɛɛ ka se ka bato a kɔnɔ. Société b'a ɲini kiiri ka teliya, minnu kɔrɔla infraction senfɛ, olu b'a ɲini u hakɛ ka segin a ma, mais min fana bɛ ka juger, an kan ka fɛɛrɛ kɛ pour que u ka hakɛ o fana ka se ka sabati. Donc an bɛ avocats fo o yɔrɔ la, parce que olu de bɛ ka constituer dossier ninnu na. N'i y'a jateminɛ, dossier criminel a tɛ se ka juger ka sɔrɔ avocat t'a la. Donc o bâtonnier a n'a baarakɛɲɔgɔnw, olu de bɛ ka constituer a dossier kɔnɔ ka an dɛmɛ pour que baara in ka se ka taa ɲɛ. Bâtonnier fana bɔra k'a fɔ, dossier daminɛ minnu bɛ yen, u bɛ n'o bɛɛ kɛ fu falaki. Vraiment, waleɲuman dɔn ɲumanya la. Donc k'a ɲini juge, officier de police judiciaire fɛ, greffier fɛ, avocat fɛ, bɛɛ ka cɛsiri pour que chambre criminelle a ka se ka sabati, parce que n'a sabatira, a bɛ an bɛɛ de nafa, parce que kiiri bɛ teliya, kiiri bɛ kɛ an sago ye, et puis minnu bɛ kaso la, u bɛ se ka u ka sɔrɔ dɔn joona. N'u kan ka ɲangi, u bɛ ɲangi. N'u kan ka bila, u bɛ bila. Donc fɛn min don, vraiment fɛnba don. Donc an bɛ procureur féliciter ani président du tribunal ani baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ, u bɛ ka baara min kɛ, ka huissier fana féliciter, parce que n'i y'a ye kiiri bɛ se ka kɛ, olu de bɛ citation kɛ. Officier de police judiciaire, u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. An ka dugutigiw, diinɛmɔgɔw minnu nana ka an dɛmɛ ni baara in na, ka aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn. Justice, an ka laɲini ye a ka kɛ bɛɛ sago ye, o de y'an ka laɲini ye. Président de la transition a y'o de instruction di k'an ka fɛɛrɛ kɛ Mali justice a ka kɛ malidenw sago ye. A tɛ se ka kɛ ten fo an bɛɛ de ka an fanga fara ɲɔgɔn kan. An b'o de ɲini aw fɛ, a y'an dɛmɛ, justice a ka kɛ an sago ye, a ka kɛ aw sago ye. Falaye, Mali avocat ka lafasali jɛkulu n'a fɔ ma ko Barreau du Mali, k'a diminen don ko sabula min ye maître Muntaga Tall ye, k'a taara jaso a ka so. Bâtonnier ale y'a yira sa k'a fɔ baara min kɛlen filɛ nin ye ka taga ɲɛsin maître Muntaga Tall ma a ka so Falajɛkaw fɛ yen, k'a daminɛ sibiri su la ka taa bila kari la, ko a ma diya u ye, a ma bɛn u ma, ko sabula dankarila maître Muntaga Tall la. Min ye ɲininiw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Barreau y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛ laɲini naani ɲɔgɔnna kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa nin ko in a ka se ka sigi sen kelen kan. Waleya in, n'o ye ka taa maître Muntaga Tall ta k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ sariya sira fɛ, u b'o kɔn fo k'o sɛbɛkɔrɔ kɔn, k'a yira k'a fɔ k'o tɛ sariya baara ye, k'a ɲini Muntaga Tall ka bila k'a sɔrɔ fosi ma kɛ a la, a ka segin ka taa a ka so. Welewelema da ka ɲɛsin mara tigilamaw ma, u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa Muntaga minɛna kun min kɔnɔna na, n'a kɛra waleya min kɔnɔna na, n'a taara ta a ka so cogo min, k'o ka ɲɛfɔ sariya ka sira fɛ. K'u bɛ welewelema da bila fana jamana ɲɛmaaw ma, u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi maaninfinw tɔgɔla sɛbɛnw, maaninfinw tɔgɔla kow, u ka adamadenya u ka tɔpɔtɔ sen na. Wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Barreau ye, ko ni ko ma ɲɛnabɔ Falaye, K'u yɛrɛ na wuli k'u jɔ ka diɲɛ seleke naani sariyasow ale ni sariyaso wɛrɛw k'olu magɛn, yaasa ni sariya sɔsɔ min kɛlen filɛ ka ta ka ɲɛsin mɛtiri Muntaga Tali ma, a bɛ se ka ban cogo min. Bâtonnier ale de ye sɛbɛn in fasiri mɛ kalo tile 5, n'o ye Sulemani Sumutera ye. Halisa an bɛ to sariyatigiw ka gun kan Falaye. Cour suprême maaw, olu tun bɛ taama na wɔlɔfɔw fɛ yen. Min ye Cour suprême secrétaire général ye, Nuhu Buware Banu, ale ni u ka conseiller Bakɔrɔba Sina Jara, olu tun bɛ taama na wɔlɔfɔw fɛ yen. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn bɛ min ye sariyasunbaw tɔgɔla jɛkulu, sariyasobaw tɔgɔla jɛkuluba ye, ale ka jɛrɛ tun bɛ ka kɛ min ye wɔlɔfɔw fɛ yen avril kalo tile 22 ka taa bila tile 23 la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dakar kɔnɔna na. Bɔsibolocɛ ka o ban pewu, ka bɔntigiya kɛ fewu k'o ban, min ye ka maaninfin ka fɛn galamu k'a ɲɛnama k'a k'i ta ye, k'o bɛ se ka ban cogo min, baabu kun sigilen don o kan. Ni lajɛ belebeleba in y'a to sa Mali ɲɛmaaw, n'o y'an ka sariyasoba ɲɛmaaw ye, olu ni farafinna taw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilila falen falen kɛ, baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min, dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli, jɛlenya baaraw, min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sigi sen kan, jamanaw ka hakɛ minnu bɛ kɛ kiiri ko hukumu kɔnɔ, o bɛ se ka sɔrɔ cogo min. Baabu in y'a to fana Mali ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, yɛlɛmaba minnu donna an ka sariya ko la, an ka taabolo la, an ka maaw la nɔminɛli la, k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Maaninfin yɛrɛ ka hakɛ, olu bɛ se ka dafa cogo min, Mali ka kuma ye sinsinni ko kan. Lajɛ in y'a to sa min ye Cour suprême ye, ale yɛrɛ ka falenbaw k'o dankɛnɛmaya diɲɛmaa ye, bɛɛ lajɛlen ka se k'o faamuya. Mali jɔyɔrɔ fara maa minnu fɛ, o ye Cour suprême secrétaire général Nuhu Buware ani conseiller, n'o ye Bakɔrɔba Sina Jara ye. Olu kɔni ye an jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan. N'an bɔra yen, min ye binkanni waleya mun kɛra an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 25, Musa Alasani Jalo, ni ale ye jago minisiri ye Falaye, ani jagokɛlaw ni kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ɲɔgɔn ye nin waati in na. Bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ka kule. Seli setɔ don, musakako bɛ cogo di, da dumuniko bɛ cogo di, sɔngɔko bɛ cogo di, fɛɛrɛko bɛ cogo di? Maa minnu b'o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ, n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ni juraw ka tɔnba ye, u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ chambre de commerce la ka fɛɛrɛw da yira ɲɔgɔn na. Minisiri ko sa ko nin kɔni kɛra waleya ɲuman ye, waleya min y'a to u ye hakilinaw sigi sen kan yaasa balo kana dɛsɛ, da dumuni kana dɛsɛ. O fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw, o ɲɛfɔra ale ye. N'Ala sɔnna a ma, ale fana ye ciden ye. Han ɔhɔ, nɛgɛ tigɛyɔrɔ, o ye fanda ye. N'an bɔra yen, minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ni faso fanga ka kumalasela don, n'o ye général de brigade Isa Usumani Kulubali ye Falaye, diɲɛ seleke naani jɛkulu minnu bɛ yen, n'olu bɛ maa gɛnnenw ka ko kunna, olu ka maa mafalenba fila nana bɔ a ye. Général de brigade a y'u bisimila k'a yir'u la sa k'a fɔ nin waati laban in na, Mali kɔni bɛ degun kɔnɔna na koyi, sabula min ye maa caman fana kɛlen don k'a sigiyɔrɔ bila ka na i sigi yan, anw fana taw bɛ kɔ kan cogo min, fɛɛrɛ ka tigɛ ka sɔrɔ o la. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ninnu tɔgɔla don Falaye, o ye juin kalo nata in ale tile 20 ye. U nana sa ka na Mali minisiri k'ale tulomagɛn k'a yira sa k'a fɔ k'u b'a fɛ ka ko in kɛ koba ye, waleya min senfɛ a ka kan Mali yɛrɛ ka se ka kiimɛli kɛ. Minisiri y'a yira sa ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ninnu maa kofɔlenw ka wuli ka ɲɛsin olu ma. A kɔni y'a ɲini u fɛ, Mali bɛ ka min ɲini bi, o ye basigi ni lafiya ye. A ka maa minnu bɛ kɔ kan o, maa minnu bɛ an fɛ yan o, n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila o, u minɛ cogo ɲuman n'u kɛcogo ɲuman, o ka sinsin wa. Ni Ala sɔnna a ma, juin kalo tile 20, u tɛna jɔ an jɔyɔrɔ la u ka kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni waleya cɛjugu min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma marisi avril kalo tile 25 tɛmɛnen Falaye. Jɛkulu min bɛ yen, n'o o ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna na baloko lakɔlɔsili ma, commissariat à la sécurité alimentaire, a y'i bolo fa k'a to malo tɔni 30, min ye sefa wari miliyɔn 20 ye, ko k'o di du ma ani maa minnu ma, n'olu ye degun sɔrɔ waleya in kɔnɔna na Falaye. Baara in kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen, min ye Asa Bajalo ale ka minisiriso o hukumu kɔnɔna na. Min ye waleya in ye sa, a yirala k'a fɔ kɛnɛ kan yen ko nin ye ko siɲɛ fɔlɔ ye maa minnu wulila k'u jɔ k'u bolo di kɛnɛ kan. Min ye minisiri e ko saba tɛ de, médecin colonel Asa Bajalo, ale ye fɔlɔ ye, a tun bɛ ka k'ale fɛ yen. Min ye général de brigade Isa Usumani Kulubali, mara kamabɔli minisiri ni faso ka kumalasela, ale fana tun bɛ. Ɔ commissaire à la sécurité alimentaire yɛrɛ fana ye minisiri ye Falaye. Ɔ tɛ saba ye sa wa. U ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu fatura ko in na, ka dugawu don kɛ maa minnu joginnen don, Ala ka olu kɔni ka fura kɔrɔ fin joona. Welewelema da ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Asa Bajalo kɛnɛ in sen kan Falaye, k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ, an ka bɔ filiw kɔnɔna na, an ka bɔ tasaraw kɔnɔna na, an ka bɔ jalakiliw kɔnɔna na, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ baden kelen, an ka kɛ faden kelen ye, yaasa an ka jamana bɛ se ka sinsin cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na. K'a b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ, an ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma Falaye. Kununko hukumu kelen kɔnɔna na, INPS fana ye miliyɔn 10 di. Ɔhɔ, o kɛra kununko. N'an bɔra Asa Bajalo fɛ yen Falaye, i bɛ NASA dɔn wa? A ba nana, e bɛ NASA dɔn? Ɛɛ, Sɛki Modibo Jara tun bɛ yɔrɔ min, Amerikɛnw fɛ yen, an ɲinɛn'o kɔ kelen wa? Ayiwa, damaseere dɔ fana wulila Mali tɔgɔ la yen tuguni dɛ, ko Ildébert Dacko. Maa kofɔlen, ale ye cybersécurité diɲɛ kuru kara bi, ale de bɛ sankolo la fala ye ka yanga bɛɛ lajɛlen kunna koyi. Wulikajɔ min ni a y'o kɛ, o bɛ tali kɛ sa NASA maaw tun ye baara dɔ sigi sen kan, u tun ye degun sɔrɔ ka ɲɛsin u ka minɛn dɔw ma. Min ye ni maliden ye ni ale bɛ sannayɛlɛ kalanso sécurité ma fala ye, a y'u ka nɔgɔ bɔ sɛbɛn na pewu k'a dilan k'a d'u ma k'a kɛ palipali. NASA ye foli ta ka ɲɛsin a ma k'a yira sa k'a fɔ ko maa min don, maa mafalen don, a ka dɔnni ye kundama min sɔrɔ bi, a ka kan ka t'olu kɛrɛfɛ ka baara kɛ. Ni maliden ni nin sifin, a ka se min sɔrɔlen filɛ na, n'a ka wulikajɔ min sɔrɔlen filɛ na, k'a ma bala ye, sabula sifinnakaw bi bi an ka jamana kɔnɔ, min ye bɔlɔlɔsira kɔni fɛ kɔni, an bɛ se k'a fɔ tare taara, a tɔ tora o sinsinni de ye sisan. Kulukoro guvɛnɛri kuma cayara fala ye, a ko o la sa, olu tun ye sɛbɛn min ta avril kalo tile 25 k'a fɔ ko couvre-feu bɛ Kulukoro fan 14, ko yɛlɛma donna a la han. Sisan Kulukoro n'a barabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadɔdugu, u ka couvre-feu bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 0 ka taa ban sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5, n'o ye 5 heures du matin mana tɛmɛ ni miniti 30 ye. Nka yɔrɔ minnu ko don fala ye, olu yɔrɔw filɛ nin ye. A fɔ min ma ko commune rurale de Kalabankoro, Kalabankoro dugu yɛrɛ b'a la, Kalabankoro min ye Ɲamana ye, Tabakɔrɔ, Sirakɔrɔ, Mɛgɛtana ani Jatula, olu b'a la. Commune min bɛ yen n'o ye commune de Manden ye, o dugu minnu b'a la, Kanajigila b'o la, Mamaribugu, Wɛnsɛnbugu, Kalabanbugu. Commune min bɛ yen n'o ye Sangarebugu ye, Sangarebugu dugu b'a la, Saranbugu b'a la ani Sedubugu. Min ye commune min bɛ yen n'o ye Moribabugu ta ye, Moribabugu yɛrɛ b'a la, Ngabakɔrɔ Dura, Ngabakɔrɔ Dura yɛrɛ b'a la ani Titibugu. Min ye Jalakɔrɔji ye, Jalakɔrɔji yɛrɛ b'a la, ka taa se Dɔgɔduman ma, Dɔgɔduman dugu b'a la ale ni Talikɔ. Ko olu de kɔni ta ye nin ye nin waati in na, yɛlɛma min donna a la, sabula a yira k'a fɔ ko Bamakɔ couvre-feu banna fala, nka olu dugu ninnu kun sɛgɛnnen don kosɛbɛ. Donc sisan nɛgɛ kanɲɛ 0, a i kɛra cogo o cogo fana kan k'a sɔrɔ i b'i ka so sa dɛ, n'i ti ci wɛrɛ la, ɔ kan k'a sɔrɔ i b'i ka so. Ɔ nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ miniti 30 ye, ka se ka bɔ. Sikasokaw fɛ yen, olu fana ye yɛlɛma don u ta la, Kayi fana ye yɛlɛma don a ta la, nka olu ka yɛlɛmaw fana ye, olu bɛɛ lajɛlen bɛna na jɔ fo kalo tile 18 k'a sababuya kɛ seliko ye. Nka a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa ban nɛgɛ kanɲɛ 6, sabula i b'a dɔn k'a fɔ seli setɔ don. Ɔ ni seli setɔ don, n'i ye couvre-feu kɛ, maaw laban tɛ seli kɛ dɛ. Ɔhɔ, a kɛkun ye o ye yanni yɛlɛma ka don a la. Bandiagarakaw bɛ ka welewelemada kɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min, waleya cɛjugu min kɛra an ka jamana kɔnɔ. O la sa, gouverneur nin kalo in tile 4, ntɛnɛn tɛmɛnen, ale ye dugudenw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen wele, laadalatigi fɛn bɛ Bandiagara kɔnɔ, k'u ka na jɛ ka kuma bɛn ni kelenya kuma na. U bɛnna min kan sa, o ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma, basigi ni lafiya bɛ na cogo min na, u ka arajow k'olu bila baara la, welewelemada ka se ka kɛ basigi bɛ na cogo min na. Min ye Bafulabɛkaw fɛ yen, denmisɛnninlakaw kɔni wulilen don k'u ɲɛsin sɛnɛ ma bi. Dugukolo k'ale ti nkalon tigɛ fiyewu. Mahina min ye denmisɛnnin caman ye, u y'a ye k'a fɔ ka wuli k'i jɔ k'i bɛ taa tunga la, o tɛ mago ɲɛ tuguni. N'i ma farati, i bɛ kɛ jikansu ye, i bɛ taa se ka kɛ jɛgɛw ka dessert n'u ka plat commun ye, yaasa i ka bɔ o fana. Ni jɛgɛw y'i sɔrɔ kɔni, on se mange tout dɛ. Sisan min ye Mahina ni Bafulabɛ denmisɛnninw ye, u k'u yɛrɛ b'u ɲɛsin sɛnɛ ma. Dugukolo tɛ maa sɔsɔ. Minnu bɛ se ka sɛnɛ kɛ, olu bɛ k'o kɛ. Minnu bɛ se ka baganmara kɛ, olu bɛ se k'o kɛ. Minnu fana bɛ se ka nakɔ kɛ, olu bɛ se k'o kɛ. Mais u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni an yɛrɛ ka farafin nɔgɔ ye, yaasa a ko ka se ka ɲɛ cogo min. Sega Sisoko k'ale kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye a ko la bi. Maa caman y'a k'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye se sɔrɔ ko in na, sabula ale tun ye tungalataa jateminɛ k'a lajɛ, a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la. Sisan kɔni a seginna ka na baara kɛ bi. A bolonɔ o dogolen tɛ maa si la. Wa min ye sɛnɛfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ ye farafin nɔgɔ ye. Wulikajɔ ni cɛsiri k'a b'a ɲini sifinnakaw fɛ, u k'ale ladege. Nka falaye, ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la dɛ. Musaka ka se k'u dɛmɛ u ka nin baara in kɛ, k'o fana kan ka kɛ baɲumankɛtɔnw olu fɛ. Kulukorokaw fɛ yen, kuranko gɛlɛya min bɛ yen bi bi in na, o ye gilasi sɔngɔ yɛlɛ olu fɛ yen falaye. Gilasi min tun bɛ feere dɔrɔmɛ 10, o kɛra 20 ye. Wa a yɛrɛ yeli ka gɛlɛn fana Kulukoro yɔrɔ caman. Firigotigiw kɛlen don ka n tɛ san sɔngɔ da gilasi kan. Min ye kuran ye, o tɛ sɔrɔ, taji tɛ ka labɔli kɛ. Bi bi in na sa, f'u ka gilasi sɔrɔ, f'i ka na wuli ka na Bamakɔ kɔnɔna na. O yɛrɛ fana, n'i y'o donni, n'i ma farati, yanni ka se, a bi k'a bi yɛlɛ. O ye sugu ye, o ye jago ye sa dɛ. O t'i kɛlen ye ji feerela ye sa wa, ka na gilasi san ka taa ji feere Kulukoro. Ɔ, o la sa, ko fɛɛrɛ min ka ɲi, taji ka na u ka kuranso la, yaasa Kulukoroka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min. Gawokaw ye kalansen sigi sen kan, kalansen min bɛna n'a to nin waati in na, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sɔrɔ, min ye denmisɛnninw ye minnu bɛ moto baaraw kɛ, olu ka jɛrɛ sa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ, ka bolo don ɲɔgɔn bolo. O la sa, min ye kalan ninnu kɔni ye, a bɛ tali kɛ boîte à vitesse la, réglage, carburateur, ale ni soupape, k'olu bɛɛ lajɛlen kalan, k'olu k'u kunna. Fala, nin ye kalanninjɛ ye dɛ. A bulɔku tɛ nin na dɛ. N taara so ka na, an ye pause kɛ, an taara pause café la. Nin dɔw ye dɛ, ni aa n'u ye nin ɲɔgɔn na caya marabolo la sa, a bɛ ɲɛ dɛ. Sinon an ye dɔ kɛ tubabukan jalanfɔ in na biro kɔnɔnaw la sa koyi. Kalan in k'a sigira sen kan, min ye baɲumankɛtɔ EFAD fɛ, ale ni FAFPA, yaasa cogo min na bololabaarakɛla denmisɛnninw, n'o ye mécaniciens ye, fala ye, u bɛ se ka dɔ fara u ka faamuya kan, ka se ka motow caman dilan Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. Hijita hukumu kɔnɔna na, hijiden kunfɔlɔw, olu y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ k'u kunda min ye Madina ka fala ye kununko. Yan'u ka bɔ yan, minisiri Mamadu Kone, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye Madina ye, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Aéroport directeur ba, n'o ye colonel major Lasina Togola ye, ka taa fara pankuru min taa ni Mali hijiden kun fɔlɔw ye, olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan. Yira sa k'a fɔ ko min ye vol fɔlɔ in kɔni ye, fala ye, ale bɔra Bamakɔ heure 7 kɔfɛ, a sera. Nka yan'a ka taa, Mamadu Kone, a donna pankuru kɔnɔ ka kuma min fɔ, an ka o lamɛn. Ala ka jamana bɔ bolo la, Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye, Ala ka hɛrɛ kɛ aw yɛrɛ ye, ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen n'an ka somɔgɔw ye. An ka jamana ɲɛmɔgɔ ka dugawu k'o ye, ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye. An y'aw kalifa Ala ma, Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ. Ala ka taa ni aw ɲuman ye, ka segin n'aw ɲuman ye. Anw minisiri caman de bɛ yan ka na aw accompagner, k'a yira la k'a fɔ aw bɛ yan o, aw bɛ ma, aw bɛ Mali la, aw ni jamana bɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka dugawu fana bɛ aw ye. Ala ka hɛrɛ kɛ aw ye, inshallah. O de b'a to ka fɔ aw ma. Merci beaucoup. Merci. Voilà, diinɛ minisiri docteur Mahamadu Kɔnɛ, a bolo filɛ sa ka na hijidenw bila aéroport la. Alhamdulillah, an bɛna wuli inshallah. Premier vol gouvernement, alhamdulillah, inshallah. Fala ye, nin pankuru fɔlɔ in, Ethiopian Airlines maaw de taara ni olu ye. Maa 342, olu sera Madina ka ban heure 7 kɔfɛ. Ibrahima Jawara, ale b'o kun fɔlɔw la. An ka jɛ k'a ka laseli kun fɔlɔ lamɛn. Walahi, Ala ka sebaaya di an ka faamaw ma, Ala ka sebaaya di an ka faamaw ma, n'o tɛ an ka mɔgɔw sɛgɛnna dɛ, Mali sɛgɛnna dɛ. Bi sɔgɔmada in na, arabadonyaba in na, le 6 mai 2026, gouvernement ka hijiden fɔlɔw sera Madina, alhamdulillah rabbil alamin. Avion jiginna 6 heures du matin waati. An balima silamɛw, cidenba ka ni duguba in na, alhamdulillah. An balimaw, gouvernement ka vol fɔlɔ wulila kunu tarata 19h30 ni ka se yan bi sɔgɔmada in na. An selen sa, an y'a sɔrɔ déléguéw caman de bɛ yan nɔ, cogoya min na hijidenw ka se k'u kunbɛn, k'u bisimila nin duguba in na, an balimaw. Ala ka sago ɲuman k'an ye, Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma, Ala ka kɛnɛyaw jidi, Ala ka jamana basigi, Ala ka kisi janfa tɔɔrɔ ma, Ala ka kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. Nin ye gouvernement ka vol fɔlɔ ye min sera Madinɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, vol bɛna tugu tugu ɲɔgɔn na fo ka taa ban, inshallahu. Nin dugu sanumanba in la, an b'a la fo ka Ala barika da, ka sela an kuntigi Mamadu ka salale wa salim, kisi ni nɛɛma b'a ye. An b'a ɲini Ala fɛ, a ye Madina barika cogo min, a k'an ka Maliba in barika. A ye Madina kisi, a k'an ka Maliba in kisi. A ye Madina bɔ bolo la, ka Makan kisi, ka Makan bɔ bolo la. A k'an ka Maliba in kisi, k'an ka Maliba in bɔ bolo la. An b'a ɲini Jabaru masa fɛ, a se b'a ye, a ka nɔgɔ a ma. An balimaw, ka bɔ Bamako ka na Madinɛ, a bɛ bɛn ɛri 7 hakɛ ma avion kɔnɔ. A ma nɔgɔn dɔɔni, hijidenw bɛ sɛgɛn, nka o n'a ta bɛɛ nisɔndiyalen don. U b'a la ka dugawu don kɛ Mali ye. U nana ka Mali to lahala min na, u b'a la ka dugawu kɛ Mali ye koyi. Ala ka Mali sabati, Ala ka Mali jidi, Ala ka Mali taa ɲɛ, an balimaw. Alahi, duwawu yɛrɛ de ka kan ka ta Mali ɲɛ. An bɛ duwawu de kɛ, Ala k'an denw, an ta ni wali taw, Ala k'u kisi. Ala ka jamana in, Ala ka jamana in yɛrɛ suma. Gɛrɛgɛrɛ jugu min b'an kan, yarabi, Ala k'a kɛ fiɲɛkolo ye ka bɔ an kan. Walahi, Ala ka sebaaya di an ka faamaw ma, Ala ka sebaaya di an ka faamaw ma. N'o tɛ, an ka mɔgɔw sɛgɛnna dɛ. Mali sɛgɛnna dɛ, Mali sɛgɛnna vraiment. O de tun bɛ n fɛ vraiment, Mali ka suma, Mali sumani bi. N'o kɛra, an bɛ lafiya. Ala an bi an kamana gannen don a ko la. Mun bɛ k'an kɔ, an t'a dɔn. An bɛ dugawu de kɛ. An bɔra ka ɲuman to, an ka segin ka bɛɛ ɲuman sɔrɔ, ka segin n'anw yɛrɛ ɲuman ye. An b'o ɲini Ala fɛ, a ka n ka bato kɛlenw bɛɛ minɛ. Ayiwa, alhamdulilayi. An balima silamɛw, nin ye Mali hijiden fɔlɔw ye minnu jiginna Madina nin waati na. Alhamdulilayi rabil alamin. A tɔw bɛ nalen. An bɛ dugawu kɛ, ya rabi, Ala ka seliw bɛɛ ɲuman ye ka n'an bɛɛ sɔrɔ yan, inshallah. Aw ni caw ni baraji. Ibrahim Jawa ka bɔ Madina. Wasalamu aleykum. Ayiwa, an bɛ dugawu kɛ fala ye. An ka hijidenw, Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ. Taa ni ka segin, Ala k'a nɔgɔya. Min ye hiji don ye, Ala ka o yira an u bɛɛ lajɛlen na. Bankasikaw fɛ yen, min ye muso minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya baara kɔnɔna na sa, n'o olu ka maternité kɔnɔna na, sage-femme, olu y'a yira sa k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni, u b'o o sigi sen kan, hali n'o y'a sɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigilen don sen kan bolo tɛgɛkoli senfɛ sa. U y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ma se ka kɛ, nka u yɛrɛ ye fɛɛrɛw sigi sen kan, tɛgɛko saniya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. San 2025, u ye baara minnu k'o kɔnɔna na, n'u sera ka jiginni minnu kɛ, ka maa minnu dɛmɛ, u y'o kiimɛli fana baaraw kɛ. U y'a yira sa k'a fɔ kɔni, min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye, min ye Banka sage-femme ye, o da tɛna to u la tɛgɛkoli safunɛ na. O fɛɛrɛ ɲumanw fana, u y'olu fana ɲɛfɔ. Fala ye, n'Ala sɔnna a ma, sini minisiri Mamu Dafe, ale ni seko dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen wele ka kɛ ni degun min y'an ka jamana sɔrɔ. Lotɔlitigi fara seko ni dɔnko tigilama kan, bolola baarakɛla fɛn bɛɛ lajɛlen, k'u bɛɛ lajɛlen wele don sini CICB ale Jelibaba Sisoko tɔgɔ la so kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 10 waati, n'o ye sini alamisa ye, mɛ kalo tile 7. Ko ka kɛ ni wele in nafa ye sa, Mamu Dafe y'a jira sa ko jɛ tɛ kɛ ni maa si ka toli ye kɔfɛ. Bɛɛ lajɛlen ka na ka na i ka hakilina n'i ka fɛɛrɛ di, yaasa a bɛ se ka da yira jamana ɲɛmaaw la cogo min na, seko ni dɔnko maaw fana ka se k'u jeniyɔrɔ fin an ka jamana ale kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna na sa, min ye ɲɔgɔlɔn ye, seko ni dɔnko tigilamaw ye min dilan, an ka jɛ ka o filɛ. N kun bɛ taa lajɛ fɛn min mankan bɔra. Nkalo, i siranna de. Mankan bɔra yan fɛ, e bɛ taa yan fɛ. I fana na fulakɛ, mɔgɔ b'a hakili kan bilen wa? Ɔ, an fana. Jɔ fulakɛ, a jo tɛ. An ce. An ba. E muso, aw minnu bɔra kɛnɛma o, nin tun ye mun mankan ye? Ɛɛ, aw y'o mankan mɛn k'aw to yan? Ayo. Mobiliba de jɔlen pinɛ furuna. E, maaw girinna. A jara de. Ayi ayi yɛrɛ, mɔgɔw girinna. Heyi fulakɛ, musow, a y'aw nakun fɔ. Dugutigi, an kun nana ɲininkali kɛ de, n'a sɔrɔla kow sumana, ɔ, n'an bɛ se ka taa dɔgɔ la. Awɔ, a bɛ se ka taa dɔgɔ la. Faamaw nana, basigi nana, nka a y'a hakili to a yɛrɛ la, a ka kɔlɔsili kɛ. An ce. Saka, e sera ka na. Awɔ, ba Sunkalo, ne bɛ bɔ yan de. O a gɛlɛyara cogo cogo, ne kan ka n jija ka na kunnafoni di aw ma. Bilasiralikan min mana kɛ yen, ka n'o fɔ aw ye. Saka, an kɔni kɔnɔ mɔnen don yan koyi. Heyi, e de kɔnɔ mɔnen don, jitɔ. Dugutigi, kankari da fulakɛ ye. Heyi fulakɛ. A tiɲɛ na dugutigi, duguba kɔnɔna kun ka kalan an bolo yen dɛ. A ko gɛlɛyara, ni bɔra caman joginna. Ala ka hinɛ taabaa bɛɛ lajɛlen la, wa Ala ka lafiya da di ani banabaatɔw bɛɛ lajɛlen ma. Ee, ne ko denbaw ɲɛji bɛna cɛ tuma jumɛn na sa? A y'aw kɛ pewu, wulikajɔw bɛ sen na. Don dɔ, an bɛ ɲinɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ. Maliba tɛ wa? A bɛ suma wa, a tɛ kɛ maa si kelen sago ye. Ala tɛ Maliba to janfan si la. Min ɲininen don an fɛ duguba fara togoda kan, o de ye an k'an fanga fara faamaw ta kan. Bɛɛ k'i ɲɛmada, an ka kɔlɔsili bonya. N'an ye ko bɛnbali ye walima ka maa sure ye, maa min ye siganamaa ye, an ka kofɔli kɛ joona. Kunnafoni kuntan dɔw bɛ ka di bɔlɔlɔ sira fɛ, maa kan'i tulo don a kɔrɔ, fo an k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni lakika, faso de b'o di. Wa maa si kelen kana bɔ ka sɔrɔ i ka bugulatigɛ sɛbɛn dɔ t'i kun, i n'a fɔ carte d'identité, nina, wolosɛbɛn, o n'a ɲɔgɔnnaw. Ni faamaw ko an ka bɔ sira min fɛ, an ka b'o fɛ. Maa si kan'i faso labila, maa si kan'i faso janfa. Nin ye seko ni dɔnko minisiriso ka bilasiralikan ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma. Faso ko, an bɛɛ kunko don, wa lakanani, a ka kan ka kɛ an bɛɛ kunko ye. Ala ka jamana in kolo suma. Burkinakaw ka kunnafoni ladilisoba, olu y'a yira sa k'a fɔ min ye Faransikaw ka télévision bɛ n'o ye TV5 Monde ye, ko k'ale ka jaw tɛmɛni jɔ fɛ yen, sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye télévision so in ye, majɛw yera a ka baara la n'a ka kunnafoni n'a ka sɛgɛsɛgɛliw n'a ka baaraw kɛcogo la. Moritanikaw fɛ yen, wasaden fila, olu kɔni bilara ka taa kaso la san 4, ko sabula jamanakuntigiw y'a neni ka kun ye fusamantiya ale ni siya woloma baara k'o ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma. Kunnafonidi gafew, olu ye o kuma fɔ ka bɔ Moritanikaw fɛ yen. Sudankaw ka gouvernement y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ jalakili ta ka ɲɛsin Ethiopie ma, sabula min ye mugukisɛ dɔ ye n'o ye drone ye, o taara kɛ olu ka dugu fan dɔ bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Khartoum ale kɔnɔna na. Maa caman kɔni ye degun sɔrɔ waleya in na. U ka fanga ka kumalasela, n'o ye sɔrɔdasiw ka kumalasela ye, général de brigade Asim Awad Abdallah Walahad, ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, drone in ye drone S88 ye. A yirala k'a fɔ sa ko n'i y'a jateminɛ, Émirats arabes ale kɔni ka drone don. Min ye mugukisɛ in ye sa, a kɔni bɔra yɔrɔ min na sa, o ye pankurunjigin kɛnɛ min tɔgɔ ye Bahar Dar ye, n'o o bɛ Ethiopikaw olu fɛ yen. RD Congo, maa caman wulila k'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye, nɔminɛli min fɔra États-Unis kaw fɛ, ko o ka sinsin kosɛbɛ, sabula maa kofɔlen ko min ye banbaanciwale ni ka wale kɛbaa minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna na, n'o ye fanga ka tɛ ka tila ye M23 maaw ko a bɛ olu kɔkɔrɔ donni na. Faransikaw fɛ yen, u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ ni ale bɛ maa caman furakɛ, bana caman furakɛ, si bɛ san 70, san 60 ani kɔ la, k'ale kɔni minɛna ka bila kaso la o don ko sabula min ye maa kofɔlen in ye, k'a ye binkanni wale ta ka ɲɛsin maa caman ma, kɛrɛnkɛrɛnna musolakaw bɛ o la. Versailles kaso, ko u y'a bila o kɔnɔna na. Irisikaw fɛ yen, min ye so belebeleba dɔ, kilomɛtiri 600 ani Moscou cɛ, u y'a yira sa kɔni ko mugu taara ci o la. Mugu ci in kɛra kununko, min ye maa caman o joginna. U ka marabolo ɲɛmaa min bɛ yen, n'o bɛ dugu in kɔnɔ, n'o ye Tchouvache ye, Sergei Antonov, ale ye kibaruya in dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye. Iran kɛlɛ hukumu kɔnɔna na sa, min ye Iran sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaw ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ k'a fɔ ko olu ye Émirats arabes kɔni bon, k'o tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini, sabula k'olu mana waleya min kɛ, olu b'u da don o la. Nka u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wale min ye Émirats arabes ye, ale yɛrɛ fana wuli ka jɔ kɛ sa lakana fanfɛla la sa, k'o sigi sen kan a ka jamana kɔnɔna na. N'o tɛ, ko min ye missile kɔni k'a fɔ ko o bɔra olu fɛ ka taa se Émirats ma, k'o tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini. Kɛnɛyako ta fanfɛla la sa, an b'a yira u la k'a fɔ ko kununko, min ye kɛnɛya maaw ye, n'o ye diɲɛ seleke naani tɔgɔ la tɔnba ye, kɛnɛyako hukumu kɔnɔna na, banakisɛ dɔ bɛ sa k'a kɔni yera bato dɔ kɔnɔna na, bato min n'o bɛ Cap-Vert fɛ, n'a dulonnen don yen hali bi. Maa caman ko fatura bato in ale kɔnɔna na ka sababu kɛ bana cɛjugu ye. Wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ sa bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min na, yan'a ka cari ka taga kɛrɛnkɛrɛnna Angilɛkaw olu fɛ yen. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ, npogotigi minnu bɛ yen n'olu si ma san 20 sɔrɔ, FIFA tɔgɔ min kan ka sigi sen kan mɛ kalo tile 4, o la o la lakodɔnni, farikolo ɲɛnajɛ lakodɔnni fɛn min bɛ n'a fɔ ma ko mascotte, u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni dankɛnɛmana k'o yira bɛɛ la. Min y'u ka seko ni dɔnko, n'o ye isilama ye, ko a bɛ tali ko la musolakaw jɔyɔrɔ o sinsin na kosɛbɛ. An fana fɛ yan, min ye an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye, n'o ye bras de fer maaw ye, olu tun taara taama na. Taama min senfɛ kununko, u seginnen ka na sa, u kunbɛra minisiri fɛ, n'o o ye Abdul Kasim Fɔnba ye. A yira sa k'a fɔ ko min ye bras de fer kɛla ninnu kɔni, u ni jɔnjɔn caman nana, jɔyɔrɔ caman u y'o sɔrɔ. Minisiri y'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'a yira sa k'a fɔ k'u ye nin baara min kɛ nin ye farafinna ka bras de fer tako 15nan kɛnɛ kan, n'o kɛra Ganakaw fɛ yen, ko jamana 23 de tun b'a la. Mali kɔni k'a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ. Minisiri y'u fo k'u waleɲuman dɔn. Wa min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ fana k'an y'o san numankurumaw ta la cogo min, musolakaw fana ta la, an ye jɔnjɔn caman fana sɔrɔ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka se ka bɔ kɛnɛ kan ka se ka nin ɲɔgɔnna jɔnjɔn sɔrɔ. Minisiri ye jamana tɔgɔ la foli ni tanu ta ka ɲɛsin bras de fer kɛlaw ma, k'u fana k'u sinsin. Farikolo ɲɛnajɛ, ale bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita, Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ. Ka dugawu kɛ, tile hɛrɛ Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma, si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an ma, Ala k'an ka jamana kisi. Halisa k'a fɔ aw ye, couvre-feu banna, nka n'a bɛ bɔ ka taa yɔrɔ yɔrɔ, su fɛ, tile fɛ, aw ka sɛbɛnw bila aw kun. Lakɔlɔsili bɛ fan bɛɛ, waati bɛɛ, kuma bɛɛ. Maaw k'u hakili t'o la. An ka lajɛ fana min ye kiiriw ye, an kan'u tigɛ an yɛrɛ ye. An ka kisi cogo min na, an bɛ se ka maa wɛrɛw la kisi cogo min na. N'an ye sigana fɛn fɛn ye, an ka finitigilakaw wele, olu k'a jalatigɛ, a ko ka tɛmɛ olu ka sira fɛ. An kana kiiri tigɛ an yɛrɛ ye, sabula kunun an y'a mɛn k'a fɔ ko girinkajɔ dɔ kɛra Bamakɔ kɛrɛfɛla la, nka dugudenw sera ka se u hakili la, u sera ka maa kɔni minɛ ka taga n'a a ye, maa si ma gɔngɔli sigi a kun. O misaliya olu ka ɲi kosɛbɛ. An b'a ɲini halisa olu ka sinsin an ka jamana kɔnɔna na. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel la, Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya, ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 42 14 11, 76 01 0 01 01 98.